An balima Cherifla TV lajɛbagaw, an b'aw fo ni silamɛya ka foli, n'o ye Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'o kɛ ka an ni aw bɛɛ lajɛlen nabɔ. Aw bisimila aw ka jɛmukan mandi hukumu kɔnɔna la, n'o ye diinɛ baro ye. Diinɛ baro min ye jɛmukan ye n'a bɛ wuli ka se karamɔgɔw ma ani ka karamɔgɔ bisimila walasa ka baro kɛ ni u ye diinɛ kunnafoniw na. Bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan ni an karamɔgɔ ani an balimakɛ ala ani an baarakɛɲɔgɔn Ala ka diinɛ la, n'o ye an karamɔgɔ Alimam Isa Sogoba ye, an n'ale de bɛ bi ɲɔgɔn fɛ bi diinɛ baro hukumu kɔnɔna la. Alimam Isa Sogoba, a sigiyɔrɔ bɛnnen don Moribabugu ma. Alimami don Moribabugu misiri dɔ la, o misiriw caman bɛ Moribabugu la. Wa wajulukɛla fana don, Moribabugu juma misiri o wajulukɛla don, ni ka fara lakalanikɛla fana don, diinɛ laselikɛla don. Diinɛ b'a ka kuma lasurunya la dɔrɔn, a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don diinɛ baara de ma. An n'ale de bɛna jɛ ka bi diinɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka yanni an ka don baro kɔnɔna la, an bɛ an karamɔgɔ bisimila. Imam Isa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kɔri baasi foyi t'i la? An bɛ Ala tanu, baasi foyi t'an na. Alhamdulillah. Dakunya fila foli kan an filɛbagaw ye yanni an ka don jɛmukan kɔnɔ. Ni Ala sɔnna ma, an bɛ filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni foli sanima ye, o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, inshallah. Ani an balima filɛlikɛlaw, ayi dani ani an ka ɲɛmɔgɔba, n'o ye Usman Sherif Madani Hayidara, an ka foliba b'a ye ka bɔ yan fo Bankoni na, inshallah. An bɛ i yɛrɛ fana fo k'i wale ɲuman dɔn, malgré waatiw ni a koroni bɛɛ lajɛlen, an ka wele seri ma, i sɔnna k'an ka wele jaabi. An yɛrɛ fana bɛ o foli ma segin kɛ i ye k'a f'i ye kokura k'a fɔ ko i bisimila Cherifla jakanso kan. Imam Isa, an bɛ fɛ an ka baro kɛ fɛn min kan bi, o ye fɛn min nafa ka bon silamɛya kɔnɔna la kosɛbɛ. I b'a dɔn, an donna kalo dɔ kɔnɔna la, kalo min ni arabu b'a fɔ ma ko Shaaban, an b'a fɔ bamanankan na ko sunkalo makɔnɔ kalo kɔrɔ. N'an bɔra nin kalo in na dɔrɔn, an bɛna don sunkalo kɔnɔna la. Ani sunkalo cɛ tɔ man jan. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'a yira an na, ka kɛnɛya dafalenw di an ma, an ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Dakunya dama dama la, an karamɔgɔ Isa, Shaaban kalo wala sunkalo makɔnɔ fɔcogo wɛrɛ la, kalo jumɛn de don? Alhamdulilahi rabbil alamin. An bɛ Ala tanu k'Ala barikada. An karamɔgɔ Usman Kan, i ka nin ɲininkali nafa belebeleba b'a la. N'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ k'a lajɛ, ni ko sunkalo makɔnɔ, an b'a fɔ ma Shaban bamanankan na, ko mɔgɔw k'u labɛn ka sunkalo makɔnɔ. Alhamdulilahi rabbil alamin. N'i ye san yɛrɛ ta k'a lajɛ, san ye kalo 12 ye, mais kalo belebeleba naani b'a kɔnɔ, i n'a fɔ dɔnnibagaw yɛrɛ b'o dɔn cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ, Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye, a yɛrɛ nana ka na kɛrɛnkɛrɛnli kɛ kalo saba la. A kalo fɔlɔ fɔlɔ, a ko arajaba, k'o ye Ala yɛrɛ ka kalo ye. A filanan, a ko sunkalo, o ye ne Muhamadu manton ka kalo ye. Ɔ a sabanan, n'o ye an bɛ kaloba min na ye, n'o ye Shaaban bamanankan na, ka sunkalo makɔnɔ, Ala kira ko k'o ye ale Ala kira yɛrɛ ka kalo ye, kisi ni nɛɛma b'a ye. O sunkalo in fana, sunkalo makɔnɔ in na, n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, Ala kira ko mun na ne ka kalo don? Ni nin kalo in sera, Shaban, i b'a ye mɔgɔw bɛ cari, u bɛ u ka balo, n'o ye ka sunkalo makɔnɔ, an yɛrɛ f'a fɔ bamanankan na cogo min, mɔgɔw bɛ cari, u b'u ka balo ɲini, u b'u gɛrɛsɛgɛ ɲini walasa ka se ka don dɔ labɛn, n'o ye don ye, don min n'a bɛ na, n'a bɛ fɔ a ma ko sunkalo. A labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nin kalo de kɔnɔna na, insha Allah. Ɔ ni nin ye sunkalo makɔnɔ kalo ye, sunkalo makɔnɔ, i ko ko Ala kira ko ko ale ka kalo don. Ale ka kalo don. O kɔrɔ ko kalo fusamantiba don, fɛn min danbiyara ka taa Ala kira ma. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. Belebeleba ye ka d'a kan Ala kira yɛrɛ ka bon Ala taala bolo kosɛbɛ. Sunkalo makɔnɔ ye, i bɛ se ka mun de fɔ an ye? Fusamantiya minnu jumɛn bɛ kalo in na ani bonya jumɛn bɛ kalo in kɔnɔna la? Alhamdulilahi rabbil alamin. Fisamandiya minnu bɛ kalo in kɔnɔ, an b'a ta kiraba yɛrɛ la, kisi ni nɛɛma b'a ye. Bɛɛ sera la k'a fɔ Ala kira kisi ni nɛɛma b'a kun bɛ ntɛnɛn sun, a bɛ alamisa sun. Nka Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye, Bukari b'a lakale k'a fɔ an ye, kira tun bɛ kalo min sun ka caya ka tɛmɛ kalo bɛɛ kan sunkalo kɔfɛ, a k'o de ye nin ye. A tilala k'a lakali tuguni k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni e de sɔrɔla nin kalo in ka don dɔ sun a na, n'o ye a daminɛ fɔlɔ tile 3 sɔrɔ k'a sun a na, walima a camancɛ la ka tile 3 sɔrɔ k'a sun a na, walima a laban na ka tile 3 sɔrɔ k'a sun a na, a ko Alahu subahanahu wa taala bɛ yafa i ka jurumu ma. A kɔfɛ tuguni a ko mɔgɔ o mɔgɔ fana sera k'o kɛ n'i sara o sa in na, ko e bɛ fara seyidusuw kan. A nafa dɔ fana ye, Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye, a ko ni mɔgɔ min sera ka tile 3 sun a daminɛ na, walima camancɛ la, walima laban na, nabi ɲuman 70 o ka baraji Ala b'o ta k'o di e ma. Ɔ nin kalo in kama, sabu ka d'a kan ale ka kalo don, Ala bɛ sɔn nabi ɲuman 70 olu ka baraji k'a ta k'a di e ma. O ye samantiya belebeleba ye, an bɛ se k'o fɔ nin kalo in kɔnɔna na. Ɔ ni Ala kira yɛrɛ ye min kɛ, ɔ a mɔntɔn dun, mun bɛ ɲini u fɛ? U fana k'o ladege a seko damajira la. Mais dɔw y'a fɔ k'a fɔ Ala kira kisi nɛɛma b'a ye, a tun b'a bɛɛ sun, mais kira yɛrɛ y'a lakala ka kumakan na, a ko a ye tali k'a ka baaraw la, baara min n'a bɛ s'a la, masa jɔn ni kira tɛ kelen ye. Min t'aw degun. Wala min t'aw degun, aw bɛ se baara minnu na, aw y'o ta, aw k'o kɛ. Mais finalement ale yɛrɛ kɔni a tun b'a bɛɛ sun. A y'o samandiya di a mandenw ma. Ala yɛrɛ sɔnna k'o fana minɛ a bolo. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛ Ala deli o samandiyaba ninnu, Ala k'o di an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. A kɔfɛ a tilala k'a fɔ tuguni, nin kalo in, mɔgɔ o mɔgɔ y'a bonya ka siran Ala subahanahu wa ta'ala ɲɛ, ka tila k'i yɛrɛbakun kɔlɔsi ka bɔ Ala sɔsɔ ma ani Ala kota baaraw, Ala taala b'i kisi san tɔ bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔw ma. Ala subahanahu wa ta'ala a b'i kisi san bana juguw ma. Munna a b'o kɛ? Mun na? Basa fɛn bɛɛ se bɛ Ala ye, a b'a kɛ kiraba in de kosɔn. Ala ka kalo ye arajaba ye, Ala kira ka kalo ye saabani ye. O la Ala bɛ sɔrɔ ka kado belebeleba kɛ kira ye walasa a mɔndenw lahara jɔ don, u bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya min na. O de y'a to Ala sɔnna ka nin kɛ Ala kiraba in ye, kisi ni nɛɛma b'a ye. An karamɔgɔ Usumani Kan, nin kalo in fana kɔnɔ, Ala kira ko ko an k'an kɔlɔsi. Mun na? A ko sabani kalo, n'an t'a dɔn fana, sabani ye kalo ye, Lelatul kadiri o bɛ taa bɛn sunkalo kɔnɔna ma. Nka sabani n'ale sera, mɔgɔ minnu ka wagati dafara, Ala bɛ olu tɔgɔ ta ka bɔ ɲɛnamaw cɛ la ka taa olu bila suw cɛ la. Ɔ a kan ka minnu ka ɲɛnamaya k'a dunɛ, olu ta latigɛlen don ka ban. O kɔfɛ tuguni, mɔgɔ minnu bɛ n'olu kan ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ani minnu ka gɛrɛsɛgɛ banna, minnu ta banna ɲinan san kɔnɔ yanni ka taa se Lelatul kadiri ma, a b'olu tɔgɔ ta ka bɔ gɛrɛsɛgɛtigiw cɛ la k'olu bila nin banyɔrɔ la. Mais an bɛ min deli Ala fɛ, Ala kira ye bonya min fɔ ani Ala ye karama min kɛ kira ye, Ala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen. O de ye an ka laɲini ye, inshallah. Hali bi fisamantiya minnu bɛ yen, se ka dɔ fɔ an ye o la? Ayiwa, nin kalo fana, kalo fisamandiya, Ustazu Usumani Kan, n'i ye Ala kira ta k'a lajɛ, jɛɲɔgɔn belebeleba tun bɛ kira la, i n'a fɔ Seyidina Abubakar Sidik, i n'a fɔ Usman, i n'a fɔ Ali, i n'a fɔ Umaru. O ye minnu dɔnna bakuruba la. Mais ko ni nin kalo tun jɔra, Ala kira ka sahabaw, kisi ni nɛɛma b'a ye, i b'a dɔn n'i ko sunkoloma kɔnɔ, mɔgɔw hakili bɛ jigin sunkalo la kojugu, sunkalo baaraw. Ala kira ka sahabaw, ni nin kalo tun sera, u bɛ don ka so kɔnɔ, minnu bɛ tafsiri kɛ kalo kɔnɔ, olu b'u ka gafew ta ka n'u ka gafew lajɛ k'o labɛn kɛ ka sunkalo makɔnɔ. O de y'a to bamanankan na an sera tɔgɔ la kojugu ko ka sunkalo makɔnɔ. Donc sisan Ala kira ka sahabaw ye min kɛ, i b'a sɔrɔ hali anw fɛ yan Mali la, maa o maa bɛ tafsiri kɛ, i b'a sɔrɔ ni nin wagati in sera, bɛɛ b'i ka gafe fara ɲɔgɔn kan. A ko Ala kira ka sahabaw, kisi ni nɛɛma b'a ye, Ala ye se kɛ minnu ye, u ka nafolo jagaw U tun b'a bɔ ka bɛn ni nin sanga ye. Nafa dɔ, fantanw bɛna nafa sɔrɔ nin yɔrɔ in na Ala kira ka sahabaw ka baara nɔfɛ. Mun na? Ni nin wagati kun sera, Ala kira ka sahabaw, u tun b'u ka nafolo jaga, u b'a ta k'a di fantanw ma. U ka nafolo jaga, u b'a ta k'a di misikinaw ma, maa minnu ni se t'u ye, walasa ka olu fana dɛmɛ sunkalo min bɛ ka na, n'a fɔra ma ko sunkalo makɔnɔ. An b'o de la walasa ka se ka fɛn di fantanw ma, u yɛrɛ fana bɛ se ka fanga sɔrɔ n'a ye cogo min ka sunkalo labaara, labɛnw kɛ n'a ye kosɛbɛ. Ka labɛnw kɛ n'a ye. O de hali sisan a fana bɛ ɲini anw fɛ, anw fana ka olu fana ladege, barisa sunkalo makɔnɔ anw sera la bamanankan na. Donc o la sisan, a fana bɛ ɲini anw fɛ fana, fantanw bɛ yen, yatimɛw bɛ yen, misikinaw bɛ yen. Anw ka ladegeli yɔrɔ ye Ala kira n'a ka sahabaw ye. Bon, an fana k'an jija nin kalo in, fantanw ka nin kalo in nafa sɔrɔ ni an ka ɲumanya ye ka sunkalo makɔnɔ. Ni sunkalo y'a sɔrɔ, olu ka suguru b'u bolo, u ka sunatigɛ b'u bolo, a b'a to u fana bɛ nisɔndiya. U bɛ nafa sɔrɔ ni nin kalo in ye, u bɛ nafa sɔrɔ ni silamɛw ka hinɛ ye, u bɛ nafa sɔrɔ ni silamɛw ka fonisireya ye. An ka kan ka nin fana ladege ka nin kɛ bonya ye, i n'a fɔ Ala kira n'a ka sahabaw, olu y'a bonya jira cogo min, an fana kan ka nin kɛ, an karamɔgɔ kan nin. O kɔfɛ tuguni, Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye, nin kalo in fana kɔnɔna na, i b'a sɔrɔ wagati belebelebaw fana b'a kɔnɔ. O wagatiw tɛ dogo. I n'a fɔ ni nin wagati ninnu sera, mɔgɔw hakili bɛ jigin k'a fɔ ko sunkalo b'a fɛ ka se. Mais kalo in yɛrɛ bonya, fɛn dɔw y'a bonya, n'o fana ye kalo in a tile 15 ye, tile 15 su. O su fana ye su ye, su min n'a ka bon kosɛbɛ. N'a sera dɔrɔn, silamɛw tɛ ɲinɛ a kɔ. Wa bɛɛ lajɛlen fana b'i labɛn k'a su makɔnɔ. N'a su sera, ka se ka cɛsiri kɛ, an karamɔgɔ kan, walasa u bɛ se ka Ala ka bonya sɔrɔ a kɔnɔ. O dɔ fana jumɛn? Jibiril donna, a nana Ala kira ma, kisi ni nɛɛma b'a ye. A ko: "Ya Muhamadu," a ko kira ma, kisi ni nɛɛma b'a ye, a ko: "An filɛ kalo min na, a kalo, an filɛ su min fana kɔnɔ a kɔnɔ, yala i bɛ su in dɔn wa?" A ko kira ma, kisi ni nɛɛma b'a ye, a ko kira ma ko a ka wuli. Ala kira wulila, kisi ni nɛɛma b'a ye. A ko kira ma ko a k'a jɔ Ala ye, a k'i jɔ Ala ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye? A ka wuli k'i cɛsiri, i n'a fɔ seli. Mais i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na daminɛ na, Ala kira tun bɛ nin kalo, a b'a sun, wa a b'a jɔ nafilaw fana na. A ko kira ma: "Wuli i k'i jɔ nafila la, i k'i kun jan ka sankolo lajɛ, i ka tila k'i bolo jan ka sankolo lajɛ, i ka Ala taala deli." A bɛ Ala deli mun na? Ala kira, kisi ni nɛɛma b'a ye, Ala de ko a ma kuranɛ kɔnɔ: "Inna fatahna laka fatihal mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutima ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza." Ala y'o fɔ kira ye. Mais kira bɛ wuli ka Ala bato su kɔnɔ nafila la. Mun kama? Ala yafara ma, o a ka jurumu bɛɛ Ala yafara ma, a ye min kɛ ka kɔrɔ, n'a bɛ ka min kɛ. Mais Ala kira ko ne bɛ wuli ka Ala deli walasa a hinɛ ne b'a sɔrɔ, mɔnton b'a sɔrɔ. Ala kira, kisi ni nɛɛma b'a ye, Jibila nana ka na fɔ a ye a ka wuli k'a jɔ, sabu ka da ko bi su in na, Ala ka hinɛ dayɛlɛlen don. Bi su in na fana, Ala o taala b'a ka hinɛ dayɛlɛ, a bɛ sankolo dayɛlɛ da 300. Ala subahana wa taala b'o dayɛlɛ su in na. N'a y'o dayɛlɛ, mun na Ala b'o dayɛlɛ? Ko Ala o taala bɛna yafa mɔgɔw ma o su ɲɔgɔnna na, n'o ye nin kaloba in a tile 15 fana su ye. Ni Ala sɔnna. A tile 15 su, a ko kira ma, kisi ni nɛɛma b'a ye, Ala o taala bɛna yafa mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma, mɔgɔ bɛɛ. Mais mɔgɔ dama damani bɛ yen, a ye olu sen b'a la, an karamɔgɔ kan. O mɔgɔ fɔlɔ ye jɔn ye? Mɔgɔ min sɔnna, min ye boli bato kɛ, boli sɔnna. Ala o taala ko Ala kira ko, Jibirila ko Ala kira ma, kisi ni nɛɛma b'a ye, ko Ala ka yafa t'o kan. O ye fɔlɔ ye. A ko a filanan, ani kɔrɔtitigi, mɔgɔ min bɛ kɔrɔti bɔ, Ala ko k'a ka yafa tɛ olu ka. Sunkoloma kɔnɔ a tile 15 su. A dɔ fana jumɛn? Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye, a ko juguya bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, juguya bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, parce que a fɔra innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum. Silamɛw, aw de ye ɲɔgɔn balimaw ye, aw de ye ɲɔgɔn sinjiw ye, a ye aw ni ɲɔgɔn cɛ dilan. Mais an filɛ kaloba min na, nin kalo tile 15 su, ɔ ni Ala y'a kɛ juguya bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, Ala ka yafa tɛ olu kan. N'o kɛra, ni kalo bonya e t'a sɔrɔ, a nafa e t'a sɔrɔ. Ala k'an kisi o ma. A dɔ fana ye jumɛn? Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye, Jibirila y'a fɔ a ye, a ko ani maa minnu bazilen don gulɔmin kan, ɔ olu sen tɛ nin kalo in bonya na. O su fana yafa, olu sen t'a la. Mais n'i ko gulɔ, mɔgɔw b'a ta bakuruba la, mais an b'a ta ten fɔlɔ. A ko Ala ti yafa olu ma. A naani, a duurunan, a ko mɔgɔ minnu fana duminen don jɛnɛya la, parce que kalo ninnu ka bon cogo min, an k'an jija an k'a ta ba la, i n'a fɔ Ala yɛrɛ y'u bonya cogo min. Mɔgɔ min duminen don jɛnɛya la, ko Ala subahana wa taala ka bonya a n'a ka yafa, olu t'o sɔrɔ, olu sen t'a la. Ɔ a dɔ fana ye jumɛn? Ani iriba nafolo dunbaga, maa minnu bɛ haramu dun, Ala taala ka yafa tɛ olu kan. Mais anw b'a ɲini de Ala ka yafa ma ni kalo ninnu kɔnɔ, walasa hɛrɛ bɛ se ka dayɛlɛ anw ye, yafa bɛ dayɛlɛ an ye ka bɛn ni sunkalo ye. A ko a dɔ fana ye jumɛn ye? Dangaden, maa min mago t'a fa la, a mago t'a ba la, o kɛra cɛ, o kɛra muso ye, o saz, Ala ko k'ale mago tɛ olu ka foyi la nin kalo in kɔnɔna na, k'a sɔrɔ nin kalo ye kalo ba de ye. Ɔ a dɔ fana jumɛn? Ko ani mɔgɔ minnu bɛ adamadenw bila ɲɔgɔn na, n'o ye nafigi ye, walima aw qati rahim, walima sinji tigɛbaga, sinji tigɛbaga, nin kalo in kɔnɔ olu tɛna foyi sɔrɔ Ala taala ka hinɛ na. Wala an bɛ min deli Ala fɛ, Ala kira ko Jibirila y'a fɔ kira ye, a ko ni jamakulu ninnu, la yakfir lahum hatta yatubu wa yatruku, fo olu ka segin Ala ma ka nin jogojugu in dabila. N'o kɛra, Ala subahanahu wa taala a bɛ yafa u ma, a b'u ka o kumana u ka bato minɛ, a bɛ hɛrɛ sira dayɛlɛ u ye nin kaloba in kɔnɔna na. An b'a deli Ala fɛ, Ala ko nɔgɔya n'an baden silamɛw ye. O kɔrɔ, dakurunya kelen dɔrɔn, ni maa min b'a fɛ ka nin kalo in nafa sɔrɔ k'a tɔnɔ bɔ, i k'i jogo dilan. Wala, i jogo dilan. Bakuruba la. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. An karamɔgɔ, waati n'a cogoya kama, nin kalo in kɔnɔna la, an kɛlen k'a dɔn kalo in ye kalo jumɛn, fusamantiya jumɛn b'a la, i kelen kɔfɛ k'o fɔ an ye. Ɔ ni Ala ye an filɛ a kɔnɔna la, donc baara jumɛn ɲininen don an fɛ, an kan ka mun de kɛ kalo in kɔnɔ? Baara minnu ɲininen na an fɛ, an b'a a fɔlɔ, i b'a dɔn sɔnni sunkalo bɛ se, n'a y'a sɔrɔ sunjuru bɛ mɔgɔ min na, i senfa joona, i k'i teliya i ka se k'o sun sara joona. N'i y'o sun sara, ɔ i lafiyalen, sunkalo bɛna sɔrɔ i hakili sigira. Mais k'a négliger fo ka taa sunkalo se k'a sɔrɔ i m'i ka juru sara, o ɲininen t'i fɛ dɛ, o ɲininen tɛ. Ɔ baara min fana bɛ ɲini an fɛ fana, o de ye k'a fɔ setigiw ye, fantan minnu b'u kɛrɛfɛ, ni seba t'u ye, u k'a lajɛ u bɛ se ka nafakati dɔ k'u ye, walasa u fana hakili bɛ sigi ka sunkalo in k'a fana ɲɛnafilɛ, i n'a fɔ bamanankan na an b'a fɔ k'a makɔnɔ. Kosɛbɛ. O fana ɲininen an fɛ kosɛbɛ. Ni mɔgɔ min sera k'a kɛ, e sara bɛ Ala de bolo. Man kana lillahi kana lahu. Ni maa min y'a kɛ Ala ye, Ala b'a k'i ye. Mais n'i m'a kɛ Ala ye dun, Ala t'a k'i ye dɛ. Mais Ala ka hɔrɔma kalo ninnu ani Ala kira minnu suganti, o an fana kan ka an cɛsiri ka se ka olu waleya an seko damajira bɛɛ lajɛlen na. Munna Ala ko la yukallifu lahu nafsan illa wusi'aha? Ne Ala tɛ doni foyi da adamaden kun fo n'a kɛra i bɛ se min kɔrɔ ye. Ɔ n'i bɛ se ka fanta kelen de sɔn, o sɔn. N'i bɛ se ka mɔgɔ fila sɔn, o sɔn. N'o kɛra, Ala fana b'i sɔn. Olu de kɔni ɲinina an fɛ. Ala ka o kumana a sew nɔgɔya an ye. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. An karamɔgɔ, waati ni a cogoya kama, ladilikan laban jumɛn b'i bolo ani kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka sɔrɔ ka dugawu kɛ an ye walasa an ka bɔcogo ɲini jamukan in na, inshallah? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ladilikan laban minnu bɛ ne bolo hali sisan de, n ye kumakan kelen fɔ, n bɛ segin o de kan. O de ye sunjuru bɛ minnu na, u k'u jija k'a sara, sabu ka d'a kan sun sunni ye wajibi don, farida don. A tant que n'a se b'i ye, a fanga b'i la, a moyen b'i bolo, i k'i jija. N kɔni b'a gɛlɛya cogo bɛɛ la, sunkalo in kana se ka jɔ. K'a sɔrɔ sunjuru bɛ mɔgɔ kan na, ka sɔrɔ i bɛ se k'a sara, i m'a kɛ. Folikan min fana bɛ n bolo, Ustaz Kani, n bɛ e yɛrɛ fo kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn, ani an karamɔgɔ n'o ye Kasimu Tarawele ka bɔ fo Musabugu, ka satan b'ale fana fo, ka tila ka teletigi n'o ye an fa ye, ani an ka karamɔgɔ, ani an ye jɔyɔrɔ, n'o ye a Sherif Usman Sherif Madani Haidara, an bɛ a fo kosɛbɛ kosɛbɛ nin wagati in kɔnɔna na. Usman Kani, i y'a fɔ cogoya min na, ne kɔni mɔgɔw y'a ye ne ni e, alhamdulilahi rabbil alamin, mɔgɔw bɛna fɔ ko Isa Sogoba, nka ne ye bɔbɔ de ye. Ɔ, ne ye bɔbɔ ye. Ne ye bɔbɔ kɔni sigilen ye diinɛ kɛnɛ kan, alihamudulila, o ye Ala tanu ye, o ye Ala waleɲuman dɔn ye. An bɛ min fɔ dɔrɔn, Ala ka cɛsiri d'a ma, ka sunkalo k'a ɲuman s'an ɲɛ na. Baara minnu fɔra nin kalo in kɔnɔna na, Ala k'a kɛli nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛ. Ala k'o kɛ Ala kira na so dogo kama, bi don la hɔrɔma kosɔn. Sɔli ala rasuli, inshallah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma inni as'aluka ya Allah ya aziz ya ghafar, ighfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqim wa yansuraka Allahu nasran aziza. Nasrun min Allah wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin. Amin ya rabbal alamin. Salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sunkalo makɔnɔ min ni an fila la, kalo bonyalen don, kalo ba don, nka tuma dɔ la a kalo in bonya bɛ dogo mɔgɔw la, i n'a fɔ Ala kira yɛrɛ b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam, ka d'a kan a bɛ kaloba fila ni ɲɔgɔn cɛ. Arajaba, o ye lahɔrɔma kalo ye. Kaloba naani minnu fɔra, arajaba bɛ o la, a bɛ o ani sunkalo ni ɲɔgɔn cɛ. Tuma la maaw ɲɛ bɛ pan ale kunna, nka Ala kira ye fusamantiya baw fɔ kalo in na. Fusamantiya la belebele dan ye, Ala kira ye kalo in danbeya ka taa ale yɛrɛ ma. An ye mantonw bɛɛ lajɛlen dan, ka d'a kan an kɛra Ala kira mantonw ye sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma diyara na, an bɛ se k'a fɔ nin kalo in fana bɛ kalo bɛɛ lajɛlen dan, ka d'a kan Ala kira ye nin kalo in danbe ka taa ale yɛrɛ, ko nin ye ale ka kalo ye. Donc Ala kira ka kalo, an kan ka an jija a la kosɛbɛ. Ala kira fusamantiyaw caman fɔ a la, da sera a caman a dɔw ma, k'a caman ba to yen nɔ. Baara caman ɲininen don an fɛ a kɔnɔna la. An k'an jija, an k'an jogow dilan. Jogo jugu fɛn fɛn bɛ an na, an ye minnu kɛ san kɔnɔ, an ka se ka an yɛrɛ minɛ, an k'olu ko k'o jɛ, k'o bɔ an na, k'a sɔrɔ an bɛ taa don sunkalo kɔnɔ waati min na, o b'a sɔrɔ an sanuman don. Fɛn minnu fana dɔw ɲininen don an fɛ, baara ɲumanw kɛli, i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera a ma, ka hinɛ fantanw na, k'i ka sinjiw tugu, k'i ka balimayaw kala, o n'a ɲɔgɔnna. Surtout juru bɛ minnu na, sunjuru bɛ maa minnu na, salon sunkalo tɛmɛna ka darura kɛ maa minnu na, n'u ma se k'a sun, i k'i jija nin waati in kɔnɔna la, i ka se k'i ka sunjuru bɛɛ lajɛlen sara yanni i ka don sunkalo kɔnɔna la, walasa i bɛ taa don sunkalo kɔnɔna la waati min na, o b'a sɔrɔ juru foyi t'i la, Ala ka juru foyi tɛ i la. An bɛ Alahu taala deli, samantiya minnu fɔra a la ani bonya minnu fɔra kalo in na, Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye. Ala ka sunkalo makɔnɔ in ka nɔgɔya kɛ an ye, an ka se ka alabatow caman kɛ a kɔnɔna la. Fusamantiya don minnu fana bɛ a kɔnɔna la, an b'a dɔn Imamul Hussein alayhi salam, n'o ye kira mɔdenkɛ, ale fana bangena ka bɛn nin kalo in ɲɔgɔn don dɔ ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya a tile 3 don. Ale bangena ka bɛn o don ɲɔgɔn dɔw ma. Sunkalo makɔnɔ tile 15 su, o fana ye donba ye. Dɔnnikɛlaw b'a fɔ ko Laylatul Qadri fitini. Latigɛ minnu bɛ kɛ san kɔnɔ, a bɛɛ bɛ sɛbɛn ka bila o don, nka Laylatul Qadri don yɛrɛ, kasi bɛ k'a kan, a bɛ latigɛ, a bɛ latigɛ o don. An bɛ Alahu taala deli, latigɛ ɲuman, Ala k'o kɛ an ye. Minnu bɛ kunnadiya, minnu bɛ se sɔrɔ, minnu bɛ san sɔrɔ nin kalo in kɔnɔna, nin san in kɔnɔna la, Ala ka an fara olu kan. Latigɛ juguman minnu ni u bɛ jigin, Ala ka an an badenw bɛɛ lajɛlen kisi a ma. Ala k'an ka jamana basigi, ka hɛrɛ k'an ka jamana ye, ka bɛn sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. An karamɔgɔ Isa Sogoba, Imam Isa Sogoba, an bɛ a yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn a ka cɛsiri ni a ka wuli ka jɔ la. Ɔ, a yɛrɛ ko kuma kɔnɔ k'ale ye bɔbɔ ye, ale fana Ala ka kabako dɔ yɛrɛ. Bɔbɔ diinɛtigi, fo k'o kɛ wajulukɛla ye, fo k'o kɛ alimami ye. An b'a fɔ Ala ma ko Ala ni ce, ko Ala ni ce. An b'a fɔ Ala ni ce. An b'a fɔ ko fulaw ni ce. Nin fulaw ka baara ye. I b'a sɔrɔ ale mɔnna fulaw kɛrɛfɛ, i b'a sɔrɔ fulaw de y'a tɛgɛ minɛ k'a ladon, sinon Bɔbɔ kɔni dɔnnen don ni fɛn min ye, a da sera fɛn ko maa min duumɛlen b'o fɛn in kan, ko yafa tɛ ko ma nin kalo in kɔnɔna la. Bɔbɔ dɔnnen don n'o de ye kosɛbɛ. An bɛ an karamɔgɔ Isa Sogoba, an bɛ a fo ka wale ɲuman dɔn, ka dugawu k'a ye. Moribabugukaw b'a dɔn kosɛbɛ, a cɛsirilen don diinɛko la Moribabugu kɔnɔna la kosɛbɛ. An yɛrɛ télé Serifila fana, an yɛrɛ sigiɲɔgɔn don, an b'a ka cɛsiri seereya kosɛbɛ. An bɛ a fo ka dugawu kɛ a ye, ka tila ka dugawu ɲini a fɛ, ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka aw wale ɲuman dɔn. Jɛmukan ye aw de ta ye, aw minnu tɛ sɛgɛn, aw tɛ ɲina waati si la jɛmukan in lajɛli la, jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Alahu taala deli an ni aw ye, Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.